jeli o bisa ke nyewuli andala wa alin tika soko soni be jala koroji soni be jala koroji jala koroji ga se wati don jama matime o ne bitikli ma ja ne mu to ka mon fo mon keto do de photo ayo basite awo no tenede no do na ala sura chevre tabi ni ala chambi mbijaw control la mbijaw fe ka kla ka jaw control kana ga cheli tay de e be ne tadi o do de mo bawla e minu jura control la ko kera fa glela ka ti kori aba ngo ya bela de nyanta nga kayine daw tira ango muso kausa muso na lu tira o donga anko aka demsenu fura kausa jibril na ka generation o lu taru e nani ko la kana nui ba da mu fodi ko kay ngache amena digi karamo ko beggen beggen ne do ere digo ga du ni nyimo do ani beti aw begena ere bala ere bala never Tunisien ka Youssef Zouaïli Borto na bete klonti sebe sa anganji ja sebe ere fana kana closer la ya jara ikado ka fo ale ka fasiri ambitanai la ya awai kado akumambe sira jantama o dabura la ya akominye anunga transition nyama ba no bitalike awai kado ashimi goita ashimi awai kado kwa ye wulika jo min gonnana sariya sumba min bi no be awai kado constitution ko fo mali tola ikado ka fo ko aye dege no ke ala wani ala sonama she kalo kile muga ni ala ka je no e marsi kalo yi abita ka yira malien diun awai kado anga mo farale nywanga no be wuli ko force vive de la nation abita ka yira olula tabarkala dege ba ko ashimi kala ka la nyini Mali gouvernement fait ou ka fay no be sebende ngo fo no constitution kura u ka tabala ne ka chari nya fandani nani befe malien be se ka famille sur la tugumi malien be se ka la ko don tugumi akoni e jate bineke communiquer do de boraka bi away kado kalo klita ani duru no e mars kalo en 2023 Mali gouvernement away kado no e transition ko ni ajira ka fo sebende mimbe na be away kado gluma ko fo gluma mimbe ni Mali yere bi na yungo akura no e projet de constitution away kado commission mimbe no lu nga be kunje yata ka di président ma chef de l'état colonel Ashimi Goita ale yesebende ayebulu noke ala wani ala sona ma ko abina jira awai kado mula aminu be ni awai kado ya anga ma yele kewi awai kado abina jira ulula ako président de la transition Ashimi Goita communiqué ya jira ka foko Ashimi ko aye fuli ani tonni ayo la se commission minu be no lu foro ya bara udamene na tara wulu fena femi nangwa ma ko avant projet o tebede ngo ka boy ayi fuli la se commission minu vana be minu awai kado tebe funi awai kado futa kama ani burusho ka awai kado constitution ka sebe koro tirike ka awai kado atente ka buni kolo ko bonywana ayi funi la si awai kado o mau fana ma wati kele ndila ashimi ya jira ka foko awai kado minye projet yi ka chari fambela jire fe président de la transition awai kado akwa bi wele dake minye faso dewi ka bulika joke ka ko inge awai kado uyere tayi ku chesiri awai kado abarawla fasiri keba akwa halibi aya nyini gouvernement fana fe gouvernement ka projet yi ka tabala ka chari fambe fe yalsa minye faso de umbela jili bebe se ka family surala yalsa Mali constitution kura anga se ka awai kado osoro ashimu awai kado ale de wuli ka joke ka décret dota ka commission de rédaction ko sigi minum be awai kado ko imbela jili ka sebe temene ngo ka boy ay commission wera sigi tuni min nyama ya be fuseni samake bulu awai kado ani ma yelege chama do klibina ni ani duru yo deke awai kado min se ka to ko nyere bela jili abise ka nyesoro ni commission fenfle ne minum farala nyanga ka sigi abela jili ka bara kundi dowere ka se ka ko imbela jere sense malien de beki yere sura kono beka don ka fo minyi anta anambla o yimi halibi fasiri ke ba ko malien de beka jo sura kono ashimi ya laje projet ngon nana ka constitution sigi min se ka ko ka je na fo nya fo chugumi ka commission sigi commission de sigi le o yebara o bela jele ke ka ba ni ka soro ka takata di ashimi ma sebende ndile ashimi ma malien ka kuma anjamanye dofo sabu minya awai kado ma do yere ko ni be olu ya jira ka fo transition ti awai kado fanga min se ka constitution ka ba ma yelma ka bara o ke nga ona tabe ashimi na ka jama awai kado kalkandu mali kura ni ala sonama o min fora abike wa ni ala ka jey bara ubike mi nganga ke mi ubike sabu constitution ni hakli bala kabi awai kado awun jini biboro mi fe fo bi mi awai kado mi manata obabla tati mena shi tibo wa bela jilenti ma were ka baga baga ko tigi mawdi bido mawnu haklu cheka mo baga baga nga bido mi ko bi ashimi na ka mo kalikando ko nga constitution in bela jile bane anzo na amaso ndo nganga ke kalo klita ani kono do ni ala ka jey nga na manya ka fo ko do na asingoro ministre de l'administration territoriale porte
porte-parole du gouvernement ale yɛrɛ wuli ka jɔ kɛ k'a jira k'a fɔ ko in tɛna se ka bɛn o waati ma nka ni ala sɔnna ma a bɛ bila waati wɛrɛ ni ala ka jɛ a bɛ kɛ président de la transition chef de l'état a ye awayika dɔ constitution ye awayika dɔ ni ala sɔnna ma a ye tɛgɛnɔ kɛ a la wa kuma bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ko kalo tile 20 ni ala ka jɛ ani force vive de la nation a n'olu bɛ ɲɔgɔn ye n'o ye fasodenw awayika dɔ an ka maa yelikew minnu bɛ yen a n'olu bɛ ɲɔgɔn ye a bɛ taa ka taa jira olu la o b'a jira k'a fɔ min ye an ka autorité kuraw n'o ye awayika dɔ Asimi n'a ka jama ye o kalikan do koyi constitution min tun bɛ anw bolo kabiri san 1992 92 kana bi ko dɔw ma den ni mɔdenw ni kulomasamaw sɔrɔ sa wa fo ka o jɔsi o bɔ yen ka na ni constitution kura ye ni ala ka jɛ ye maa minnu bɛ yen n'olu awayika dɔn bannen do yalima olu ka hakilina bɛna kɛ mun ye nin ko in na ni ala ka jɛ ye an bɛna ka na ɲɛfɔli kɛ limanaw ye don na nataw la Basiri filɛ Laya Jara n tɔgɔ a ka baabu do ka bidon bɔli i bonya b'a la Marima ka ɲɛma bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye ne ye ale bila mun ye fasiri mun nɛmɛ bɔ n'a ye u k'a ma ko indépendant sɛbɛnfura in nin y'a bɔ ko 5676 ka bɛn bi jumadon ma marisi kalo tile 17 san 2023 b'a yira k'a fɔ ko bila kɔnɔ o tɛ sɛbɛnnikɛbaa n'o bɛ fasirikɛbaa ye a tɔgɔ de Dawuda Sangare Idwani a y'a yira k'a fɔ ko mun ye sifinw bɛ jamana jɔ ni galabu ye maakɔrɔ olu bɛ jamana jɔ ni hakili ye o de kumu kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko sifina jɛjɛkulu mun bɛ n'an kama Conseil national de la jeunesse du Mali démotion fɔla n'an kama ko CNJ CNJ kɔni y'a yira k'a fɔ ko mun ye jamana marabagaw olu bɛna dɛmɛ ta ni ka a sɛgɛrɛ dɛmɛ in bɛ tali kɛ fɛn jumɛn de kan dɛmɛ in bɛ tali kɛ mun ye constitution kura mun o baara n'o bɛ sen na constitution in kɔnɔ ko kumaw ka yala jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen ka a ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ɲɛna CNJ y'a yira k'a fɔ ko olu bɛna u ka wulikajɔ k'o ɲɛsin u ma don na nataw la o hukumu kɔnɔ la u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna wulikajɔ belebele k'o kɛ ni ala de ye sibiri don yira na o tɛ sini wa n'a bɛ bɛn marisi kalo tile 18 ma o wulikajɔ in ko a bɛna kɛ yɔrɔ mun na o de ye palais des sports ye palais des sports a Bamako ko wulikajɔ in ko a bɛna kɛ yen ko wele bilalen don sifinnaka bɛɛ lajɛlen ma mun ye président du conseil national de la jeunesse du Mali démotion fɔla n'an k'a ma ko CNJ a ɲɛmaa de Abibu Dako ye Abibu Dako kunu n'o bɛnna alamisa don ma marisi kalo tile 16 ɲɛmaa a ye point de presse k'o kɛnɛ k'o sigi kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ o kɛra u ka jabala la n'o bɛ Sutiba kofɔ o kɛnɛ in kan a y'a yira k'a fɔ ko mun ye jeunesse n'o bɛ sifinnakaw kofɔ k'u bɛna wulikajɔ ta ka ɲɛsin transition marabagaw ma u ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin transition marabagaw ma dɛmɛ mun n'a bɛ tali kɛ mun ye constitution in k'a kɔnɔ kuma k'a sɛlɛ k'a ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ɲɛna faamuyali o bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na nka u y'a yira k'a fɔ k'u ka nin baara in bɛɛ lajɛlen kolomokari kɔni bɛ kɛ sibiri don marisi kalo tile 18 palais des sports o kɔnɔ Dawuda Sangare a y'a yira k'a fɔ ko mun ye président mun n'o bɛ kuma Mali sifinnakaw tɔgɔ la bi n'an k'a ma ko Abibu Dako ye Abibu Dako i bɛna ye k'a fɔ ko nin lajɛrɛ in kɔni kɔnɔna la a ye kɔrɔfɔkan caman ka a sɛlɛ a y'a yira k'a fɔ ko olu ka wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye o sabu kɛ maa mun n'o bɛ jamana faama la bi n'o bɛ Asimi Koyita kofɔ Asimi yɛrɛ ye jeune ye wa Asimi y'a yira a ka fanga kɔnɔna la ko ni fanga in ko na a ɲɛna siga t'a la ko jeunesse ko u nɔ don majɛ o majɛ n'a ye fanga kɔni k'o sɔrɔ ko siga t'a la ko jeunesse ko olu nɔ don siga t'a la amu Fasiri kalan dɔrɔn an jeunes la wani jamana ye kabako ni yɛrɛ kɔni dɔrɔn san 45 kɔnɔ olu ka bɔ jeune yɛrɛ kɔnɔ aw filila mɛnna ni ala cɛ tubabuw y'aw fili aw bɛ tubabuw ka ko de kɔnɔ wallahi n'i ye san 45 sɔrɔ k'a ka bɔ jeunesse wallahi au contraire yɛrɛ san 45 yɛrɛ de jeunesse daminɛ n filɛ k'a f'i ye dɛ san 45 o yɛrɛ de jeunesse daminɛ san 45 o yɛrɛ de kɛnɛya foroko walankata waati ni min bɛ tali kɛ i bɛ den ta ka 3 ta ka 4 ta a bɛɛ bɛ kɛ 45 kɔnɔ ka taa fo 60 la a bɛɛ ye jeune nka cɛ a kana tubabuw ka ko ninnu lajɛ tubabuw mɔ ka di u mɔ ka di u ka biberon n'u ka fɛn kuntanni n'u sukola ni fɛnw u bi mɔ joona bon maintenant aw bɛ ka tugu olu ka fɛnw de nɔfɛ 25 40 den ta mun nin bɛɛ ye fu ye ni ala cɛ moi je suis jeune jeune avec Bomosi Diama très bien très bien merci an ka taa très bien merci an ka taa Dawuda Sangare a y'a yira k'a fɔ ko jamana faama kolonɛli Asimi Koyita a y'o kɔrɔfɔkan mun sɛlɛ Kuluba san 2021 o kɔnɔ o kɔrɔfɔ ɲɛsinna jeunesse ma o de kumu kɔnɔ la sifinnakaw kɔ jɛlɛkulu mun bɛ n'o bɛ CNJ kofɔ olu y'a yira k'a fɔ k'olu tɛn'u sigi abada k'u bolo kɔni k'o da u sen kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko min ye kɔrɔfɔ in ko a bɛ tali kɛ olu de kan olu fana na fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen ta k'u ka dɛmɛ n'u k'o
ta ka ɲɛsin transition marabagaw ma ka yirila k'a fɔ k'u b'u dɛmɛ walasa mun ye constitution kura mun o ŋaniya b'u la an bɛ don min na comme bi constitution kura in ko a baaraw bɛ se ka kɛ bɛn ani basigi o kɔnɔna la cogo min na a kɔnɔ kuma k'o bɛ se ka ɲɛfɔ fasodenw ɲɛna cogo min na o hukumu kɔnɔna la Maduma ka ɲɛmaa i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye CNJ ye u y'a yira k'a fɔ k'u ka dɛmɛ k'o bɛ ta ka transition kɔni ka a sɛgɛrɛ o sabu kɛ olu tɛ dɔwɛrɛ kɔ olu bɛ fasoko de la wa n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye i bɔ fasoko la mun ye transition marabagaw fana bɛ fasoko la k'olu n'u hakilinata ko o bɛɛ lajɛlen o ye kelen a Bibu Dakoyi a kɔni ye wele bila mun ye sifinnaka bɛɛ lajɛlen ma Bamakɔ n'a a lamini ɲɛmaa ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka bɔ kɔnɔkulu ni Ala de ye sini yira na n'o bɛ mars kalo tile 18 ma ko an ka ɲan sɔrɔ mun ye palais des sports o kɔnɔna o la ka taa an ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin jamana président ma n'o bɛ Ashim Goyita kofɔ ɲɛmaa n'o bɛɛ lajɛlen n'o o banna mun ye CNJ ye k'u bɛna wuli ka jɔ ni cɛsiri k'o bila sen kan ka don mun ye jamana a région kɔnɔnaw la ka taa fɔ mun ye jamana kɔ kan n'o bɛ diaspora maaw ko fɔ fɛn mun n'o bɛ constitution yɛrɛ kɔnɔna la k'a ɲɛfɔ fasodenw ɲɛna u bɛ se ka a faamuya cogo min na k'o sabu kɛ i bɛ taa sɔrɔ maa caman bɛ olu ka laɲini donnen bɛ a kɔnɔ nka a ma ɲɛfɔ u ɲɛna o de hukumu kɔnɔ olu bɛna wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen k'o kɛ walasa mun ye kɔrɔfɔ in bɛ se ka ɲɛfɔ fasodenw ɲɛna cogo min na u bɛ se ka a faamu nka kɔrɔfɔ kun ye fɛn mun ye u y'a yira k'a fɔ k'u kɔni ka dɛmɛ o bɛ ta ka transition maaw k'u sɛgɛrɛ nafa filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ indépendant ale kɔnɔ Patrick b'a tɔgɔ de Dawuda Sangare Maduma ka ɲɛmaa i bonya o b'a la Bakari bɛ tɛ bonya diyara n ye Ala barika Bakari hali bi an bɛ taa min ye soirée de Bamako ne bɛ sɔni sigi ale kan Bakari Traoré min ye awɔ i k'a dɔn diɲɛ don o don min ye ko kura a bɛ kɛ jamana in kɔnɔ an bɛ Ala tanu ka Ala barikada k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn hali bi sijan ni kɛnɛya Ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma an ka fɛn wɛrɛw ye tuguni min ka girin ni nin bɛɛ lajɛlen ye Mali armée n dɔgɔ min ye avion de chasse awɔ i k'a dɔn olu kɔni o dɔw o naani an y'o sɔrɔ tuguni ka fara tɔw kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen drone lahawtani min bɛ n'o ye type TB2 an y'o fana awɔ i k'a dɔn o 3 sɔrɔ ka fara drone tɔw kan nin bɛɛ lajɛlen ye awɔ i k'a dɔn transition u ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri a ko président de la transition colonel Ashimi Goyita kunu awɔ i k'a dɔn kalo tile 16 cérémonie min bɛ yen n'a bɛ cérémonie de remise officielle ko fɔ n'o ye ka awɔ i k'a dɔn fɛn dɔ di min bɛ avion awɔ i k'a dɔn olu ko fɔ nɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn o kɔni o kɛra o bɛ tali kɛ mun kan Albatros awɔ i k'a dɔn L39 o 4 ani k'a dɔn drone awɔ i k'a dɔn o 3 o de drone d'attaque o de 3 awɔ i k'a dɔn olu dira a kɛra kunu aéroport la aéroport min bɛ n'a tɔgɔ dan bɛ Baba Moribo Keyita n'a tɔgɔ dan bɛ o la a ko n'i y'a jateminɛ min filɛ nin ye awɔ i k'a dɔn min ye armée de l'air a ka sanayɛlɛ hali bi awɔ i k'a dɔn o baaraw olu de bɛ sen na a ko nin minɛn minnu dilen filɛ nin ye ninnu ye minɛnw de ye a dɔw dilanna Russie jamana kan a dɔw dilanna Turki awɔ i k'a dɔn o jamana kan a ko in kɛra ka premier ministre Choguel Kokala Mayiga awɔ i k'a dɔn k'ale to kɛnɛ kan ko in kɛra ka CNT ɲɛmaaba n'o bɛ awɔ i k'a dɔn colonel Maliki Jaw k'ale fana to kɛnɛ kan ko in kɛra ka n yɛrɛ to a ma min bɛ tali kɛ ministre de la défense ani ancien combattant colonel Sadio Kamara k'ale fana to awɔ i k'a dɔn kɛnɛ kan Namu Gɛlɛya Sadio Mamadou Sadio Ashimi Sadio a bɛɛ ye kelen ye Namu Gɛlɛya dɔrɔn a gɛlɛya a ko de siratigɛ la min ye colonel Sadio Kamara a kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ anw yɛrɛ dɛmɛbaajɛkulu olu caman kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na awɔ i k'a dɔn ani Mali yɛrɛ armée a kɛra nisɔndiyaba ye a ko de kama ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye président de la transition a ye clés ta awɔ i k'a dɔn ni k'u di min ye ministre de la défense nationale clés kɔni taara ka di awɔ i k'a dɔn o ministre ma n'o bɛ colonel Sadio Kamara n'a b'o ko fɔ o de siratigɛ la ale kɔni y'a jira k'a fɔ ni Ala sɔnna a ma fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ bɛ kɛ kala kana minɛn ninnu wɔsi a baara ka kɛ a kɛcogo ministre de la défense colonel awɔ i k'a dɔn Sadio Kamara nin ye kɛnɛ min na awɔ i k'a dɔn a ye foli lase armée bɛɛ ma ka tila tuguni ka an dɛmɛbaajɛkuluw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Russie jamana ani i k'a dɔn Turki jamana k'olu fo k'u waleɲuman dɔn olu minnu b'a kɛ ka sɔrɔ awɔ i k'a dɔn u ma fɛn wɛrɛ lajɛ a kɔ olu minnu b'a kɛ u ka nafa ani anw yɛrɛ ka nafa a bɛɛ ka gosi ɲɔgɔn na a bɛɛ ka kɛ kelen ye u bɛ fo k'u waleɲuman dɔn olu ka fisa ni cɛ dɔw burankɛ min b'a kɛ ka tila ka na an tulu bɔ k'an bɛɛ kɛ sɛfini Patrick Ba a ko Yusufu Konate hali bi olu ka wuli ka jɔ kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ nin ko in bɛ tali kɛ min kan o de hali bi awɔ i k'a dɔn anw ka armée a ka sanayɛlɛ ko awɔ i k'a dɔn o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min anw ka armée tasuma a bɛ se k'u bɔgɔ cogo min min ye awɔ i k'a dɔn mugu ni kisɛ o bɛ se ka gosi fan bɛɛ fɛ cogo min min bɛ se k'a to bamanciwaleya tigilama minnu bɛ anw kunna bi an bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min a ko ninnu minnu filɛ nin n'i y'a jateminɛ avion de combat min bɛ tali kɛ type Albatros L39 n dɔgɔ o min filɛ nin ye
pangulu min do awai ka do akako na ka tabulo o madugo mashila be ba do aka wuli ka joy mi ako nunu bina fara awai ka do avion weraw dika minnu be anbulo abi wati dama dama bo ako min ye chef de l'état major de l'armée de l'air général de division no be aliou boy jarana bo ko fo ale kon ya jira ka fo ni ngoy mbe te dore koy mali anga armée e ka do ka fo ko kura minnu dabole do ade hakilina kura minnu be ulu be se ka waliya chugo mi bi talike uka o kuma mali armée ndo min ye pangulu ko ni ulu sorola akera tare akera alhamdulillah colonel Sadio Camara ay wele daka ka nyeshin bema beka jenai minnu be ni u banen do no faso dewi ko na fara anga minnu fana be no lu murutule no ni ba do ka fo beka ko minge ko keta te na nye mi zoro no bi no ni chugo mi ambo no ni ko kese tout c'est fini patir fle Yusuf Konate ndogo minye aweka do soirée mongo o ka bidon boli ibunya bala abuga jiyama sira onje de ay jiyama sira ni tew fe na ni ala che ambe muso be avion gelengele soro kata nanza sugula munun klela la haula bismillah mbe min vie koni avion koni ben na chuma membe ngoni be fengele min fuyi o de ku cija ku chesiri ka air mali ko feretige ango o fana ka wuli air mali ka wuli an yere ka avion ma were kana dimi do ana koy an yere ka avion o fana ku ka feretige ango lu do fana soro no te baraka inde baraka yin ko yin kay ala kanye ka dam ala kanye ka dam amina rabbi madama ga nyama ne be mbolo ma kari ka don teliela me mo ne sebenye sema munuka ma alibi ko indépendant sebeni ka ba no be fatri ka ba a to de Umar Bari flake akumara abena ta waraba anaka gonfo nyama ni bela dele wara ye ko munye communication o progrirari no o ko fora abe Idrissa Touré aba ale ko fo e progrirari to be fo wati muna o de ka temi wati outrage au magistrat awo to ko ay mayende ko jumedi outrage au magistrat progrès to fora ye temi nga cey fana kana nanze kuma made progrès to fo ne nga micro ni nga fon jan kuma ma kara progrès nyana di outrage au magistrat ma outrage ke progrès to de afo ne be nga temi et puis problème na me progrès de ndogondi progrès de ndogondi te to tala koy bon amaja ni outrage ko ni ke akan za kana ni kuma cha kana na me iba fo temenai to munumunu za lo kuma sa ve tu na me ako na gelia akan kana munumunu ne ko sobe Umar Bari akoni ya ka fo komi communication programme no be Idrissa Touré ko fo nyama alete ma dugule nye mali do na ame do na ko bibe na ka fo ko la jere bele do ko o kumuga ke la jere munna be talike kle saba o kono la jere me talike yele mabulo mununu oluka ngabolo da kanye simu ye droit de l'homme nyira o ma o la jere kenega munye daga bana nyesa no be Idrissa Touré ko fo nyama aye ko fota ti chari aya ira ka fo ko munye ma kema saba ani bi kononto ani kononto nyama ko ni kalo saba laba ina ibe na ka fo ko mana de depo ko ataraka da urika sobelebele ma kema saba ani bi kononto ani kononto est-ce que ka da fa kema nanna o jati kleni o jati jele ti ta ke foi da fa kema nanna bashi da bismillah sabani ngela ko akoy be na ka fo ko arabado no be na masikalo kleta ani duruma nyama sey be kono ni la jere belebele ko akumuka ke o ko mun kono la munye procureur général par le tribunal de la commune kata Idrissa Amidou Touré nyama atele kene ko ninka atele kene ka ibina ka fo ko munye critique la ka chama ko nin o kumbe ko ferani dabali be sika ga to ko mun yele mabulo mun kanga ta nyama ka je si droit de l'homme yere ma anga jamana o kono o ko mun kono la munye belebele insano be Idrissa Touré ko fo ayo ko fo ayata te chari nyama adugulante machila ka fo ko munye pôle national de lutte contre la cybercriminalité ibina ka fo ko ale chake daye chake damun atenguno ndo munye communication au tribunal ula mamunu be akaja ko lubete ka sura bla bololo o sira fe be maw ku buruja anninda ka maw segare nyama ko de sharia tara anwa jamana kono kabi novembre ko kleta anikele samba fla anasa mungo anefla ko lu bela jele ka timamunye procureur Touré ale de ka yorola o ko mun kono la
nyama bina ka fo ko munye progrès Idrissa Touré ay ko fo ko ni ayata ti chari ayira ka fo ko munye ma keme saba ani ma bi kononto ani kononto nin kalo saba la bay na ko munye manda de dépôt ko o de taraka da oka wa o ma keme saba ani ma bi kononto ani kononto ayira ka fo ko munye ma keme saba ani ma bi wolonvla ani fla olu bela jelenga kiri ko o kera ma munga ani wolonvla nyama ko sigi keleme ko olu ka kiri ko ni ga amakono progrès Idrissa Amirou Touré aka ko fo ko na la ayira ka fo ko olu ko ni fe communicatif ko ni kono nyama ni tera ka so bona ite bo abada fo kalo kele nga dafa ha awo ite bo abada awo fo kalo kele ko ke hubu ni be kabini nyima ni bo nyini kuma nyena ala ka ni sababe ami ho droko akoko ma shite bo ni kalo kele ko ni ko o make albi mu progrès Touré ete nuna mna kalo kele ko ye ka tafe bay kalo kele ko dumele ala ni ngalansa procureur nun ka gafew ni ataiti me adala mimba afodri kabla adatu kalo kele ko ni kalo fla ko be famina ni bedum bado e kadla chamanje kadi tumi salon kono na kadi tumi fiya dumani bi soro kadi tumi ni ya menga bona nga sigira mais ni ba kalandro teme na jona bay nek segana anamu gelelaw progrès Amirou Touré nyama akoni ayira ka foko wati do la kiri do koni ko olu be sumaya o sabe ko mi dossier koni ko abe sumaya ibita so ko mi dossier do ngabo koni ko olu ka tia albi mu progrès aka ko fo koni ko na la ayira ka foko albi mani manade dépôt na taraka da ika nyama liberté provisoire o ka dima kana bla ko o ka dima o be teme ma fe ma mun no le magistrat mun no olu charge no ika dossier ko ula ko famunga ko oma ko songa ko oma progrès Amirou Touré nyama ko fa ko na la ayira ka fo kam domna ko bi ko yurugu kele ko ma kele nga kele te koy ka fo ko critique la ko doronga kele do wa ko critique la ko doronga kele te ko mali dem bela dire ne ka farano nga me domna ko bi yurugu ko abisaka kele to mo na ka bo anga jamana okono ni kle sabara ngono ibena ka fo ko munye CCB okono bara en bulla fem nga fem no obe talika munye pole économique et financier du pôle économique et financier nyama nyakura obiseka di o matogomuna pôle national de lutte contre la cybercriminalité nyakura obiseka di ofena matogomuna akaja fokata fara agence mumbe ne mamu ye jamana na folo ninga amaje na folo mana mine mamu bolo wala mamu bolo la fe mu o mina no bolo na ka ngata jamana kesu gono ofena ko yanka ngata togomuna borla singi okera ni bela dilen konika progrès Touré akoni ayira ka fo luka kalo saba konnala kalo saba tebane konnala kema saba ani bi kononto ani kononto olu shira baw fi e ma faga keke menani bashite olu shira baw fi ayiwa bashite jon fi babu ye joy be ka subo na de ale bi ala kasuma ko de ndo procureur Touré ni wati laba nungo nana ni ma ye kiri révolutionner e ka do ka fo olu bala olu bal do ne ma ne Touré ni kumanu na wati la be jamana ngla ne kumanu wati la téléphone isigile ka téléphone be fara abe pere cha isigile ka téléphone yere be kumi fe sikatala wallahi mais abarka lay osobe angata ndogo mi Dawda Sangare ikado halibi awal kumambe indépendant kono abe awai kado mi yekiri bunagu ambo ka halibi ni procureur Touré bla awai kado halibi ani procureur ubinywana procureur général cour suprême ko makumbi nguna kumbola ayo dabla peu ana kuma fenga fem mimbi talike avion mimbi ni awai kado Ibrahim Boubacar Keita ya avion isa ani équipement militaire avion halishini songo kele madwala be yitafo akonga minye Mamadou Camara ale minena usirafe abidon minay ko bi Mamadou Camara awai kado ablala liberté sous caution o temene ngo kabuyi madame Boire Félix Sogo ale ko ni bito kasula magistrat do be ikado ka fu bitabulu mina abina fo menansi be un nofe sabu awai kado ka waliya miye waliya chejugu badu akuni ya jatemene communiquer belebele communiquer mbora ka bi kunu kalo kleta ani woro procureur général mimbe na be cour suprême na no be Mamadou Timbo Kufo aya jira ka fo awai kado mimbe no directeur de cabinet Koroy Ibrahim Boubacar Keita togola Mamadou Camara ni be ko amako awai kado madu ikado ka fo minya awai kado madu ko ni wuli ka joke awai kado ka wari mimbe na fora ko aka sara yalsa abiseka kanabla chugumi abiseka boka sura chugumi wari mugo ko Camara awai kado kayo sara ko wari mugo imbiti jo million geme durula o de sira tigala minya awai kado madam Boire Félix Sogo afana alanyini na ochuko kele ina
madame Boire fili susugo ale koni mu sara ko ba bi don mene ko bi madame Boire fili susugo ade tombe away ka don wula dire ba ko ako min procureur général cour suprême Mamadou Timbo away ka do aye 70 imbo ka jira 70 min gono nana mise à liberté sous caution min bitali ke away ka do Mamadou Camara ta o koni wili baldo o kera Mamadou Camara ni hakli bala ndo min ni ngonu bela jele kabiri septembre ko klem go ani saba en 2021 nunu minum flene Mamadou Camara away ka do akoni ambi doni min ko bi abe bulula ga min million ke me duru min no sarala o kera so wi Mamadou Camara away ka do finya boda o dira masabu afora ka wari min zara yalsa abise ka bla ayo wari away ka do ayo sara Mamadou Camara yere Musa Mara ka gouvernement ayo ke wati temenuna Mamadou Camara akuminena wati temenuna away ka do nika klaka bla tuguni o ko fe ka soro ka mine triki ba ko ako ma min be ni wari bundo yere kumba bulu no be min de finance and economy ko fo no be madame Boire Félix ko fo ale fana minena o hukun kele ni ko na nga jirala o bela jilina wari ko sara min be million ke me duru min bo ko fo min ye Mamadou Camara ya tasara fili ma tasara o ma fili ale tombe away ka do wula folo ko nya fandani nani befe liberté sous caution kiriti la mo ba awalia ka kuma fo away ka do nya fam befe ni ya sara away ka do bi bo sika fo italo bi ke fam befe ndo ni je temene ke cour suprême away ka do ya jira ka fo aka communiquer ngonna na min ye ni ngo bela jile hali bi ikaro ka fo kulu ko ni bi tablo minga de ka fo procès pénal mimbe minumbe ulube la halia minunta ulube temene away ka do osiradi nga procès do be ni hakli bala wati temene una ajira ka fo ko min ye away ka do mandat d'arrêt international ka dambe ma do ka procureur ko ayi ko makana siga makana yila o mandat d'arrêt international nu ndo be bi o be shini ba o be sira nyumanga bara o be ka keni away ka do sirai kele Musafu Ben Barka min ye away ka do mandat d'arrêt international dambaka fla bubu sisi mandat dambe aka saba chema Iber Kulubali mandat dambe aka nani Mamadou Igor Jara mandat dambe aka duru babadi ba mandat gushimbaka woro Sidi Mohamed Kanyashi mandat dambe aka wolonvla Amadou Kuma mandat gushimbaka shegi Nuhun Kuma mandat dambe aka konondo Sumaila Jabi mandat dambe aka tan Mamadou Lamini Jakite mandat dambe away kado ufanaka ndo ni feven fle mandat d'arrêt international ni hukumu ngonnana adambe ni feven ga sikata mina abara obeka ke wani ala sonama na wulula mina dona na tawla abifo minya away kado konondo anye tande fo tani kele Boubacar Traoré beti a'udhu billahi minash shaitani rajim mandaika nebeta kanata fo itika kanata ma be ni manage mebe maliko no international bi de ka jugudi ma tuka do bolowa abo ko kura shini kunu bembe ke nyine miyo ma be ko jugudo mana ni finani baina ni finani na ndo Dawda Sangare ale ka fola ko ni ngoy mbe bi tabulo minga o de ka fo minya away ka do ni mbara nungo ni bela jile ni mbe ka ke min bi se ka to baro bi ke away ka do akechu ko nyumana ako temene ngo ka boy minya away ka do Mamadou Timbo ntwama pai afoko ntwama tani sake ntwama ndo Timbo wala ay de tomay Mamadou Timbo akwa ni songo yale do sabu ulu nyambala ni mbara minu no lube kake ma do be kiritikila mo bola away kado ma were bola minu wili o wili ube kuna funi disira ufe journo bola ananyo kona chama ube kala gushi anika do kuma do ta kuma minu yere manga fo fiu kanyeshi away kado minye abara kala uma ako dun sigata mina akana ke manyina ko nyangini bali abe jamana ingono hali bikoyi nyangini bali abara be na temesira do be na temesira do wa ma minu be nube ka o wali nge la gushi anika do ka kuma fo kuma minu yere ba don tigi na borida sariya kangi nomine ku hakila tiga kuyi ni ala sunama sariya ba ka barala wa wuli ka joma na ku no fa nya dongodo tiga bita dauka ni ala ka jey sabu ni mbida tugo mina provocation bagama binga ni mbode kofo o kuma na sa provocation minu bola awe ka do ta bonewo ni ala sunama ku yere na nyena tiga ta la kuyi mbo fiede provocation nga cha yere na yu nyena wo ka wuli ka tisigi ala josola ka kuma ugoida kuma minu ni tiknyei ka wuli ka ti kene bauka kuma buida kuma minu tiknyei akiri tikela mabola minya away kado ambe do koyi ambe bala be fole do ashika tala de o kuma na mami fa yire fa o de ato aya kuma chugo dongoyi ni bi klengo fiyo ni fune ni watire ni aya kuma chugo don aya kuma chugo don voilà. Non c'est tout c'est fini. Là. Moi
o kuma baara bi kɛ ni baara sariyaw de ye ani away ka dɔ kiiri yɛrɛ sariyaw ye min fɔ min ye away ka dɔ ni ala sɔnna ma procureur général cour suprême a ye kuma minnu fɔ away ka dɔ dɔgɔ o de ye nin ye Dawuda Sangare y'u fasiri an y'u ba ma yɛlɛma ala kumabaw away ka dɔ k'olu lase limanaw ma faamuya ka sɔrɔ a la siga t'a la i t'a dɔ bi yan wa kelen bɛ yen jumɛn don i ye ja tigɛ yɛrɛ don ayi i ja kana tigɛ mandat tɛ yen e ka mandat ko kuma fɔ ne a bɛ nin na yan a ta a bɛ nin na yan a ta kɛ amaba fura parce que donnen don ɲɔgɔn kɔnɔ o don wa k'an jatigɛ n ka cɛ foyi t'i la ala kana fɛn k'i la a banna i ja kana tigɛ a ye komi n ye fasiri tuma dɔ bɛ kɛ ni i ma daraka dun ka yɛlɛ surtout sunkalo min natɔ filɛ nin ye fasiriw bɛ to ka ɲagami u bolo quoi a fɔ tu dafili tu dafili voilà tu dafili kɛra voilà Usumani Konte ko ten a ko k'i ye zamɛ sogo suyana saga kunkolo Lassana Fofana nana Lassana bi fo Lassana bi yan wa wallahi Alassane Fofana an ka foli b'i ye Paris Madi Sakɔ k'i fana fo Libreville ka foli lasa u bɛɛ lajɛlen ma n'o ye fɛn Usumani Konte an ka foli b'i ye hali bi an ka taa ɲɛma ne bɛ taa n bolo n b'a kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn minnu k'a ma ko Soir de Bamako fasirikɛ b'a tɔgɔ de Maïmouna Doumbouya ɲɛma a bɛna taa mun ye bilikan boli i danyɔrɔ o sɛbɛkɔrɔ dɔɔnin don siga t'a la a ko mun ye transport aérien Air France an bɛ don min na comme bi ko a tɛ fɛ ka jamana in ka a to an ye wa Air France ɲɛma ko bagabagali kɔni bɛ ɲɛsinen don a ma a bɛ fɛ ka jamana kɔni ko ka a to an ye Maïmouna Doumbouya a y'a jira k'a fɔ ko mun ye compagnie mun bɛ n'an k'a ma ko Air France u bɛna taa wa walima u tɛna taa ka bɔ an ka jamana a kɔnɔ o ko kɔni ko o si dɔnnen tɛ fɔlɔ nka kibaruya laban minnu olu bɔra ka bin mun ye syndicat jɛkulu minnu o bɛ pilotes tɔgɔ la faransikɛw fɛ yen olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko an bɛ don min na comme bi k'olu ka Air France ko a panni kɔni Bamakɔ yɛrɛ o kabanɔgɔ sanfɛla la ɲɛma ko k'o tɛna jɔ wa k'o sabu kɛ ko mun ye lakanabaliya ko o ɲɔɲɛlen don mun ye Mali o kɔnɔna la ko o bɛna kɛ sababu ye ko olu bɛna u ka Air France ni ka a jɔ fɔlɔ u k'a jɔ an bɛna ni Turkisi ye Turkisi bɛ fan bɛɛ fɛ yan fan bɛɛ u k'a jɔ ko Mali yɛrɛ lawuli wallahi a banna an bɛ lafiya sisan o lawuli o de hukumu kɔnɔna la ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko min ye syndicat de pilotes Air France maaw u kɔni y'a laɲini k'a fɔ ko olu ka voli mun n'u b'u ka pankuruw kofɔ ko nin waati laban in kɔni na ko a senna bɛna sumaya kosɛbɛ mun ye Bamakɔ o sabu kɛ ko mun ye lakanabaliya ko o bɛ yen ɲɛma bamananw ko ni wara bilen ko n'a bolo tɛ zaban min sɔrɔ k'a b'a fɔ ko o sɛbɛkɔrɔ kumune mun ye fatirikɛ ba ye n'o bɛ Maïmouna Doumbouya ko fɔ a y'a jira k'a fɔ ko mun ye syndicat jɛkulu mun ni a bɛɛ mun ye pilotes tɔgɔ la faransikɛw fɛ yen u kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin baara in kɔni ko olu bɛna a sigi sen kan sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ ɲɛma ko sira ɲɛ belebele ko a bɛ ko in kɔnɔna o la koyi o sabu kɛ n'i ye ko jateminɛ k'a lajɛ k'a tɛntɛn an bɛ waati laban in na a nana ye k'a fɔ ko mun ye Mali ye an ɲɛ misiri dɔ k'o sɔrɔ misiri mun na an k'a ma ko misile anti aérien SA-22 ɲɛma ale ye misiri ye pankuru kana da a ka pankuruya ma dɛ hali n'a yɛlɛla ka t'i da kabanɔgɔ sanfɛ a b'a susu a b'a lajigin sigi babu ka ɲi sɛbɛnnikɛla ko a ko komi ye irisiw ye o misiri mun ni k'o di an ma ɲɛma k'o kɛra sababu ye ka fa kadi mun ye faransɛw ni amerikɛnw na o sabu kɛ u y'a dɔn k'a fɔ k'o ye misiri mun ye ɲɛma k'o tɛ manamini misiri ye o ye misiri mun ye ɲɛma misiri mun don maa tɛ se ka n'i ka pankuru ka n'a munumunu an ka jamana kɔnɔna la n'ale y'i ye mana kɛ fa o fa ko a b'i lajigi sɛbɛnnikɛla ko a ko ka ɲɛsin o sira ɲɛ de ma i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye faransi kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu ka Air France k'e ko k'u tɛ na a gulon fɔlɔ wa nka o ye ni faransi ka kuma i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye lamɛrikɛnw fana ko olu de kuma la olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni tɛ u ta kɔni k'o jɔ fɔlɔ nka olu kɔni b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ u ka maa bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la o sabu kɛ ko mun ye lakanabaliya ko a ɲɔɲɔlen o don wa ko an bɛ kɛlɛ mun kɔnɔna la ko Mali filɛ ka mun ye misiri mun ni k'o ɲini ka bɔ Irisilakaw fɛ yen a misiri ɲɛma ko a bɛ tiɲɛni kɛ o de tiɲɛni da ye kuma ka ɲi sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko min ye nin tɛ faransi kɔni nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye u ka Air France ni ka a bɔ an ka jamana o kɔnɔ a ko ni hakili b'a la ko a fɔlɔfɔlɔ k'o kɛra san 2015 o kɔnɔ o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ ko min ye hôtel Radisson o kɔnɔ otage dɔ kɔni ko olu taara ye otage minnu na olu bɛ tali kɛ Air France baarakɛlaw ko olu la o mana bɔ yen ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko min ye san 2022 o fana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛn min ye janvier o kɔnɔ ko min ye manifestation caman kɛra an ka jamana in kɔnɔ manifestation minnu bɛ
be tali kɛ faransi kɔni ko a ka gɛn ka bɔ yen o ma ɲɛ mun kɔ ko min ye faransi ka lasigiden n'o bɛ ambassadeur ko fɔ ale gɛnna ka bɔ an ka jamana kɔnɔ a ko a donni kama mun ye air france fana ko o gulonna nka mun ye u ka fɔli sa n'o b'u ka pankuru ko fɔ u nana baara daminɛ mun ye février 2022 o kɔni o kɔnɔ abanikɛla ko k'u kɔni filɛ ka hakilina mun kɔni ko o fɔli ye a ɲɛma ko an bɛ se k'an sigi n'a ye don nataw la k'e kun tɛna an ka jamana ka a toɲɛ wa nafa filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ye soit de bamako ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛla tɔgɔ maimuna dumbiya i bonya o b'a la nɔgɔ awɛ kadi i b'a f'u ye kabi olu ma naissance mali bi yan u bɛ taa k'an don yan siga foyi t'a la wa a tɛ an fa a tɛ foyi den kelen kan na a banna n y'o de fɔ amirisɔ an ka na ni air mali ye a banna n'a ka di an kana taa faransi karamɔgɔ dunan ye nin ye n y'o de f'i ye n'an bɛ gafe la a bɛ to ka da o tugu a kana to bɛɛ ka don sabu a bɛ yɛlɛ de tilan na a bɛ gɛlɛya Awusa Mori ni Usa dunan ko ka denmisɛnnin Awusa Mori e de kabako da ye koyi e ka jinɛ bilen b'i kunna ye fula i y'a ye f'i jabɛti haramu diinɛ matarafaba kɔni ni maa y'a ye kan ka nisɔndiya sisan nka Yusu n'i ye Yusu f'i jabɛti i y'a ye dɔrɔn i bɛ jigin escalier fɛ i ye hɛrɛ i b'a dɔn ko sama pa min ye nɔrɔ ye fɛn ɲɛmaaba n'o bɛ awɔ ka dɔn Saddam Hussein ko fɔ jɛkafɔ a tulo b'i la awɔ Saddam tulo bɛ n na Saddam tulo b'i la ayiwa o tɛ de ale tɛ yan ale don jɛkafɔ Saddam awɔ komu ayi i bɛ fɛ k'a ka fana ko de fɔ wa ne ma fana ko fɔ yan dɛ e de fana ko kuma fɔ ne ma fana ko kuma fɔ bi dɛ kɔrɔ n'o tɛ e de fana ko kuma in fɔ yan basi tɛ o don ko komi a nana a y'a da ŋɛɲɛ bɔ na yan bi n kelen de bi a ti yan n bɛ se ka fana ko histoire fɔ histoire a daminɛ fɔ a laban i dili la nka an bɛ taa an ka taa dɔgɔ awɔ i ka dɔn n'an bɛ taa an bɛ se siga t'a la min ye le sphinx awɔ i ka dɔn ne bɛ sɔnni sigi ale kan dɔgɔ yan'an ka taa sugu la farikolo ɲɛnajɛ awɔ i ka dɔn an bɛ an da don la limanaw ka se ka faamuyali sɔrɔ a la sélectionneur national o bɛ jɔnni ko fɔ Eric Sékou Sel an ka entraîneur n dɔgɔ min ye awɔ i ka dɔn éliminatoire CAN 2023 troisième ani quatrième journée i ka dɔn ko sabanan ani naaninan o ka dɔn o de bɛna boloda a k'o de siratigɛ la CAN 2023 min ni awɔ i ka dɔn a bɛ kɛ ni ala ka diya ye Côte d'Ivoire jamana kan min ye lisi min bɛ yen ni awɔ i ka dɔn Mali tɔgɔ la lisi ni ala sɔnna a ma a bɛna lakodɔn yalima a yɛrɛ lakodɔnna ka ban an bɛ don min na i ko bi a ko nka siga tɛ min na min ye awɔ i ka dɔn stade caman bɛ yen farafinna n dɔgɔ min ye dɔgɔkun laban in kɔnɔna na k'a daminɛ kalo tile 22 ka taa se tile 28 ma n dɔgɔ min ye Wusanba ye ani Bɛndiya o na kɛ o stade kɔnɔ sabu an b'an sigi Barça ka d'an ye Real Madrid ka d'an ye min ye awɔ i ka dɔn Bayer Leverkusen n'a ɲɔgɔnna caman sur yɛrɛ Sporting ye Arsenal ba de bɛ walo k'ale sen bɔ ko la nka anw fana ta ye min ye n'o y'an ka équipe nationale ye Mali an bɛ fiɲɛ sama n'o de ye fiɲɛ bila n'o de ye waati dɔw bɛ kɛ an ka to k'an da don fana na o de siratigɛ la kan min bɛ kɛ Côte d'Ivoire jamana kan san 2023 n dɔgɔ Mali awɔ i ka dɔn an bɛna wuli ka jɔ kɛ nka n'i y'a jateminɛ farafinna équipe 40 ani 4 olu de bɛ bɔ awɔ i ka dɔn k'a daminɛ kalo tile 22 ka taa tile 28 olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kelen o de siratigɛ la ɲɔgɔn sɔrɔ in awɔ i ka dɔn bɛɛ n'i ka pulu don Mali awɔ i ka dɔn ni ala ka jɛ ye 24 mars stade du 26 mars Mali ani Gambie a ko Mali Gambie n dɔgɔ ni ala sɔnna ma awɔ i ka dɔn o baaraw de bɛna kɛ groupe G o hukumu kɔnɔna na a ko min ye awɔ i ka dɔn n'i ye jateminɛ kɛ ni k'i bɛ ko in bɛɛ lajɛ k'a fara ɲɔgɔn kan Gambie awɔ i ka dɔn retour an bɛ taa kɛ nka min ye Gambie olu ka stade awɔ i ka dɔn ko kɔni ko terrain t'u bolo a bɛ taa yɔrɔ min o de siratigɛ la min ye awɔ i ka dɔn n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye groupe G Mali ale de ye premier 6 points point 6 o de bɛ an bolo sabu an ye Congo b'a de bɛ walo ka taa 0 ka tila tuguni ka Sudan du Sud b'a de bɛ wolo 3 à 1 o minnu n'olu kɛra awɔ i ka dɔn an bɛna ka na filanan ni sabanan ni naaninan an bɛna ka n'olu boloda parce que a ko o kuma na sa bɛɛ lajɛlen an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ an ka samata sɛgɛw ye Aigle du Mali ni ala ka jɛ ye o tɛ 26 mars an bɛ sɔn ka taa o an bɛ taa nka ɲɛma Salifu Keita Domingo Bakɔrɔba Ture Sajati Idrissa Pokɛ Mamadu Keita Kabe Kɔkɛta Mele Karamɔgɔ Keita Eliyaba olu ye danaya da u kan a ye wuli jamana ninnu b'aw kɔ nka ɲɛma ɲinan ko b'u ni kɔni ka d'an ye sa o tɛ se ka diya o tɛ bɔ yen sɛnɛkɛla ye sɛnɛ bi la k'i tolo malo n baden ko b'a ye senna ale y'i to la sa ka vie pati Kɛrɛbɔsu cɛw aja
Aja Sumano anga foli ba ye sanga ani wati ana furuke nyale no be awekado vie Pate Diallo vie yere Mali entraîneur ya awekado aye chamange Mali ballon dana badu okuma anga foli ani tonni obaka nyeshama dogo okuma na minyi ka fo Mali fédération yi jongo ala dokera kuma ina jongo ala dokera yere fo baina jongo ala dokera futu bataina jongo ala dokera bembaliya baina jongo ala dokera compétition tambaliala Mali club bien bête on bi ka ke dernier bokuru kasoro anga demisenu be ku sekonu dongo beke o kana to demisenu ka carrière ka tie nunu yira be na wati ala nu yira ka intérêt personnel intérêt nafa yere temminuna nafa foitala minnu bi kule la aw nɔfɛ ni nta sidɔn ninnu tiɲɛ t'a la dɛ n'i ye min kɛ o de bɛ foyi kɔ aw ma foyi den kelen kɛ n ye so jɔ yan fɛ dɛ n ye fédération jɔ yan fɛ nafa t'a la n'a ka di fédération yɛrɛ kana jɔ coupe d'Afrique ta ka na a banna fédération jɔ nafa jumɛn n'a ka di fédération kana jɔ a ye qualifié coupe du monde na a banna nafa jumɛn bɛ fédération jɔli la nafa foyi t'a la mais biriki bi yira yan fɛ fédération jɔra yan fɛ nin bi yira yan fɛ nin bi kɛ tan vraiment il est temps que Mali fédération Mali dirigeant minnu bɛ yen ou bien Asibi ɲɔgɔnna dɔ ka na Mali ballon dan na n'o tɛ a ti ɲɛnabɔ koyi ka chaîne bɛɛ briser a banna minnu bɛ yen k'a daminɛ jɔnni yɛrɛ fo ka na se bi la k'a daminɛ ka chaîne bɛɛ briser ka na ni maakuraw ye a banna n'o tɛ a ti ɲɛnabɔ dɛ n'o tɛ nin fédération in a bɛ san damadɔ bɔ ɲɛma hali waati tɛmɛnenw na anw ka junior ni cadeau tun bɛ kabako de lamaga les mêmes têtes même scénario mais yɛrɛ ko toujours ni min nana n bɛna mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan n'o nana dɔrɔn o bɛ groupe dɔ former ka réseau dɔ dilan journaliste dɔw bɛ bila o kɛrɛfɛ ni kumana dɔrɔn olu b'i marqué ni kumana dɔrɔn olu b'i attaqué mɔgɔ bɛ siran attaquement ɲɛ bilen yan Maliko la Malikura ko la attaquement ko kɔni ye ko wɛrɛ de ayi u t'a jɛ n m'a fɔ ni maa wɛrɛ t'a bi kɔnɔ n kɔni m'o fɔ mais Maliko kɔni ballon tan n bɛ fɛn kelen min fɛ diɲɛ kɔnɔ o ye ballon tan ye e yɛrɛ b'o dɔn voilà ballon tan de ka di ye équipe min bɛ n bolo kelen o ye Stade Malien ye fila o ye Real de Bamako ye voilà an tɛ bɛn mais a bɛɛ premier o ye Mali ye a banna voilà Mali de b'a bɛɛ ɲɛ Real Madrid sa kɛ ayi Mali Mali de b'a bɛɛ ɲɛ kɛ n ko équipe fɔlɔ ye Mali ye filanan ye Stade Malien sabanan ye Real Madrid siga t'a la i ka Real ni bɔ i ka Barça la na o de ka fo k'a sa Barça Barça ye Espagne kidali yan fan de olu fana bɛ séparatisiw tɛ wa Ala k'an ni sababa bɛn Gawusu Keyita Gaston de Fer radio ye Nura FM ye 94 tomi murumuru 5 nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 a y'a partager ni Ala sɔnna an bɛ taa sugu la an dɛmɛbaaw bɛ yen n'an n'olu tilala ɲɔgɔn na gafe tɔ ye min ye an bɛ na ni waati y'an permettre an b'a tɔ fɔ aw ye ni Ala ka jɛ ye k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn hali bi Ala k'an ni sababa bɛn a ka Nura FM kalifabaw la Gawusu an ka taa voilà Gawusu an tɛna taa n'a ye yɔrɔ jan an bɛ foli tɔni lase kanubaa ni dɛmɛbaa bɛɛ ma lamɛnjɛrɛ jɛkulu k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn ko bɛɛ ni baara Amidu So an b'i fo k'i waleɲuman dɔn sanga ani waati ka foli tɔni k'a lase Musa Sabane ale fana bɛ an lamɛn kosɛbɛ an b'a fo k'a waleɲuman dɔn Nura FM awɛ k'a dɔn a kumaso bɛ in kɔnɔna na foli ani tɔni hali bi k'a sɛlɛ k'a lase Basigine Keyita ma président awɛ k'a dɔn k'a ni baara Bakari Bete min ye awɛ k'a dɔn waati taara an b'a teliya joona ka awɛ k'a dɔn ko in bandigɛmɔ dakuru ɲɛ kelen ka se k'a di limanaw ma min ye awɛ k'a dɔn Bengi Nimaga k'an ka foli b'a ye professeur Turamaga a kuma bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko indicateur de nouveau professeur Turamaga a ko an ka taa kiiri bunangu kan min ye Dramani Dunbiya ni bɛɛ ko a ma ko Dɛnkɔrɔ dɔgɔ Dɛnkɔrɔ awɛ k'a dɔn ko kuma kɛn bɛ ale kan fɛn ɲɛnama kumabali a y'a jira k'a fɔ min ye Dɛnkɔrɔ ye k'u ye awɛ k'a dɔn bere da kun bere in bɛ tali kɛ kaso min bɛ san 4 kaso san 4 datuguli kaso awɛ k'a dɔn fiɲɛbɔda yɛrɛ tɛ awɛ k'a dɔn k'o ta k'a d'a ma awɛ k'a dɔn o kɛra yɔrɔ min o ye commune 1 du district de Bamako a tribunal de grande instance awɛ k'a dɔn a kɛra o yɔrɔ la ko affaire min bɛ n'a bɛ Dramani Dunbiya di Dɛnkɔrɔ ko fɔ ni hakili b'a la min ye awɛ k'a dɔn san 2022 daminɛ a mankan cayara kosɛbɛ o de siratigɛ la tribunal de première instance tribunal de la commune 1 du district de Bamako o kɔni ni affaire in de la awɛ k'a dɔn
do ye bereda dengoro ko ako awekado le kunafuni minu soro kunu kalo kleta ani woro san 2023 Dramane Doumbia awekado ku ya condamné prison ferme san nani ikado ka bodike ayira ka fo kuma minu foli mbama no ye escroquerie no ye awekado ka bi moka yalma ka mawbulo fe awekado ka batromi ka boy bulo awekado na nyugo na chama ikado ka foko dengoro ko anomine nembenni awekado ulude ako ni hakli bala octobre kalo kleta ani woro san 2022 commissariat mimbe na be sotibani awekado mami ngumba nyama yala no ye ya ni magaye awekado ale de tege daka aminena minya awekado mandat de dépôt saba awekado ode be dengoro ode be anofe minyi communicati ou ka deuxième ani troisième cabinet lu fana ka mandat awekado o fana dambe ako awekado fen jamana ako kumana ni mingile flene ne commune 1 nga communicati awekado deuxième ani troisième cabinet lu ka mandat min fana damba ka yeno ko katige kiri kon ya jira ka fo dengoro kalu sanani kikado kabo deke ni yaye ko ngoni awekado sanchara ko sobe ka giria wajira ka fo ko min tugumbe dengoro ko ikado ka fo ko denite to magan communication ni ala sona ma ko be awekado asui na kera mi una nyefo limana unyena ba ya kaseka soro kula kuma Dramane Doumbia dengoro sanani kaso awekado ko dira minyi professeur to maga indicateur dir nouveau ko fasiri do awekado ka bidon boli ibunya bala ek mana fenyana ma anakuma zinna anakuma ala kanya kadam amina ala kanya anak inshallah nyama ne be mbolo do teliera me boni sebe munu ko ma nouvelle horizon sebe ni kaba otogo umu sako baram ne kalando do nouvelle horizon okono nyama ayira ka fa ko minye sungalo abiki turi ka gere wa abika na wati la findini yera ko ni kuna afanga bena buya ko sebe wati mu okona ula o shiga tala findini muna abuga bonu wati la bay na nyama ko abe masira umu sako ayira ka fa ko malila renga na munye fa bay no be bamako kufo adugulente mashila ka foko bi fintini nyema ko dugu joko mugani ta ibaye ka foko mu yekunu o ko kusane biye fintini o sirafe ko kum kona la mu nyiro mu be nanka mako mali meteo nyema ale kuna foni ka boka binte tari ayira ka foko mu nyekalo mu no bina jono be avril kufo nyema ko avril ko abe na kalaya o de kalaya de dai ko fintini ko abe na bokko sobe ko finya ko abe na ti ko sobe ko kle ko abe na fariya yere oh bo nyema mois d'avril ko ale bena do kalo kono kalo muno be sungolo okofo akoni duya jemna kala je munye sungolo nyema ale alislamia josien do koni ko oye sungolo bina e kafoko alislameu mauti jimi nyema dimini fana ko otike obiga ke wati la wati muna ne findini koni ko afanga bina buya ko sobe anko jamana okono ko sobe orokum kono la munye mali metoye akwa be wole bla munye mali dembela dilema kerenga ni wati ko fole nun koni na kwa ngakli to demso na ko sobe dem so temanu ko faka boy munyanga makoro munumbe kwa ngakli tula ko sobe o sabga ko munye mois d'avril kalo kuranya ma ko findeni ko afanga be na ira so fo 44 degree subhanallah nyame ni falikulu 44 degree ordo de yeshimillah che pati sakadalla agelera awa Bismillah ko akoko fana biga ke wati la nyama munye kurantike koni ko odugulente mashilanga jamana ngono kurambe tike nyama ko jigo gele fana ko obe jamana ngona la Bismillah ko ode kum konala ba ngoni me domina ko bi ko wulika jo ko ninko okake nyama ka fuko mali meto ko ni ko ale kuna foni ninka adi nyama ko ni wati na anga klito makoroba wula ani demsen sanga ni wati bala dele na ko demsen wala wulika jiduma wa makoro ko anga klito oluka jiko ofenela na foni ngoni anya sama ka bonne nouvelle horizon ale kono o musa ko baram ne kalande no ka bonne nouvelle horizon kono ale ya fasiri ibunya obala bon funa zera karamo ko masake anga haklito demsenu ka jigula anga haklito mutoro ka jiguma koro ka jigula o sungodo du sele flene iba fo makoro ye ku kana sun o ka sabali ibu delika dese ko ayi ko badu awo jiko imbi chuko mi funde ni imbi chuko ma na be position mi na ko imbi chuko di nyina finde ni ay na mama ine ya parce que depuis odona nere kono ya ro furdimi mbe ka santi abiko ma bi fe ka wuli ay ibe abiko ma bi fe ka wuli akana wuli ate wuli ya wa bana o te wuli fo ne singolo si awo furdimi ne ka furdimi nu chama be a chama de c'est-à-dire que ne a jate mene ni salaba nu be kono ya wa fem marché nu kata avril nu de la abi wuli nyina ta meke bijime nyina ta ibe abisu ama ko ni furu bi dimi kiti su furu kana da dimi mari ka fara furu dimi furu cha mane bi fo nani ni ne jeso ne nyokoy augmati de balata
ne bɛ sɔn ka bɔ a la o. Aha, a ye ma don ala yɛrɛ kuma tɛ ka bɔ a la. Yami bi bɔ a la i donna a la. Yami bi bɔ a la. An man kɛnɛ. I donna a la de. Ma don ala yɛrɛ kuma tɛ ka bɔ a la. An bɛ dugawu kɛ ala k'a ni sababu. Ami. Ala k'a yira an kɛnɛ la. Ala k'a si dɔ ka Ala k'a a musaka ko. Ala k'a musaka ko nɔgɔya. Inshallah. Siga t'a la. Inshallah. Ɲɛma an bɛ bi ta yan an b'a kuru an b'a da yan. Waati sera. Sabu kɛ waati a sɛbɛkɔrɔ sera. Awɔ. O kuma na ka foli ani tɔni k'a lase awa i k'a dɔn min ye Ina Arama. Ka foli lase Ami Mariko ma. Fatimu Sakonɛ. Ka taa se Gawusu Keyita Gaston de Fer. Misirakaw ka belebele. An b'a fɔ ka waliɲuman dɔn. K'a ni baara. Min ye awa i k'a dɔn ka foli tɔni k'a lase. Katikaw ka awa i k'a dɔn ambassadeur. An Burankɛ. An b'a fɔ ka waliɲuman dɔn. Asimi Burankɛ don. Wa Katika don. O kuma na yanɔ sa. Bakari Traoré Bete. K'i fo. Ne yɛrɛ Mamunatu den. Kafu jama ka Madu. Madu Mayiga. Ni Ala sɔnna sini. Ayi. O ye samedi ntɛnɛn. Ntɛnɛn. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan. O bɛ kɛ. Ni Ala ka jɛ ye. Masha Allah. An bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waliɲuman dɔn. Ka